Actuellement de baran fle boko mali kona mali ko ka hanga folli tanwe aw be ko bismillah aw do ko bori keneka bakru bo fle Forum Voix des Jeunes au Mali kera Royaume des Pays-Bas ambassadeur au Mali Dakarola mamu senyira ni forumina betijo shifi mugana kunga fena abe wala li sorondo kun kibarin kono ame samia wakati la wakaba kene bole no kosobe anga dogo fiola anka ngamune do ni kuina abe wala li sorondo kun kibarin kono Bismillah okura agodo kun kibaru keneka ina fantu nya fana tuko mina bakru bawla Forum Voix des Jeunes au Mali kera Royaume des Pays-Bas ambassadeur au Mali Dakarola utukalo kleshegi samba fla hani muganani ni forumi ye conseil consultatif des jeunes de l'ambassade des Pays-Bas au Mali ka barakelingi shifi nununye bara yirauke uyereye min labena ka beni donko folema ya saka kodon ni forumi kuina angaje anga Abdoulaye me rasulu naje walasa ka shifinakaw dɛmɛ o k'u hakilina n'u ka fɛɛrɛw yira min bɛ tali kɛ jamana n'u ka sigida taɲɛ la o hukumu de kɔnɔna na Forum Voix des Jeunes bilala sen kan alamisa don utukalo tile 8 san 2024 ambassade des Pays-Bas ka so min bɛ Mali kɔnɔ ni forumu bilala sen kan ambassade des Pays-Bas ka shifinakaw ka jɛkulu min bɛ wa a bolila babu min kan o de ye shifinakaw olu min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana taɲɛ la walasa ni baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ shifinaka 25 de bɔra Bamako ani marabolo tɔw la ka na baara kɛ seko ni dɔnko kan ni o dɔ ye pɛntiri ani islam. Bon, ni kun ye ne siɲɛ fɔlɔ ye ka don ni forum sugu la an kun tilalen don groupe 3 ni ɲɔgɔn cɛ mais an ka groupe kun ye peinture ye je pense que bɛɛ y'a ka ja yira bon an y'a yira ja kɔnɔna la degun bɛ jeunesse kan bi an y'a exprimer à travers ça en plus de ça an bɛ se ka solution jumɛn sɔrɔ pour que o degun ka se ka ban jeunesse kan Mali kɔnɔna na. U ye dessin kɛ tilala ka peinture kɛ mais an bɛ tila ka rapport kɛ an bɛ rapport min lase jamana ɲɛmɔgɔw ma ka yir'u la ka fɔ nin baara in bɛɛ kun ye jamana ka se ka taa ɲɛ jeunes ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Ni forum baaraw kun bɛ ka kɛ babu minnu kan a dɔ ye sifinakaw ka baarako bɛn ni keleya lakana ani kunnafoni jugu kɛlɛli o n'a ɲɔgɔnna caman. Laɲini minnu kɛra o ye jeunes ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa jeunes bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la cogo di o ye ka nin cadre ɲɔgɔn de créer pour que jeunes ka se ka masala u ka se ka solution n'o ye solution cruciale u yɛrɛ ka problème na u ka se k'o fɔ u ka se ka dɛmɛ o la yasa u ka se ka lawaleya jamana ka se ka décision ɲɛnamaw ta pour que o décision ninnu olu ka se ka bɛn ni jeunes ka laɲini ye jeunes yɛrɛ fana k'u cɛsiri o la pour que jamana ka se ka taa ɲɛ. Conseil kɛlen ka ni forum min bila sen kan a kun de ye kumaɲɔgɔnya ka se ka tɛmɛ sifinakaw ni ɲɔgɔn cɛ i mana bɔ fan o fan ani i mana kɛ siya o siya ye min bɛ tali kɛ jamana taɲɛ na ani k'u hakilinataw dɔn ani u ka se ka fɛɛrɛw ta min bɛ tali kɛ jamana ani u yɛrɛ sigiyɔrɔ taɲɛ la. N yɛrɛ jala n ye kosɛbɛ o ye maaw ye minnu bolo kun bɛ nin baara la an bɛɛ ye sifinakaw ye mɔgɔ 20 an bɔra fan bɛɛ fɛ Mali fan bɛɛ fɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ a yɔrɔ la k'a lajɛ degun min bɛ an da la an ka sigidaw la o degun an yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn de kan ka waleya yasa k'o degun ninnu ka se k'u ɲɛnabɔ walasa an kun ka to suma ayiwa o kɔnɔna na n nana ka na ye ko an fɛn fɛn tun bɛ yan yɔrɔ la bɛɛ n'a hakilinata de kun parce que sigidaw tɛ kelen ye donc degun fana tɛ se ka kɛ kelen ye. Kabini février kalo san 2023 ambassade ka sifinakaw ka jɛkulu bilala sen kan walasa u bɛ se k'u hakilinataw di cogo min na ambassade ma min bɛ k'a ma sababu ye k'i sen don Mali taɲɛ la ani ka u ka jamana ni an ka jamana baara ɲɔgɔnyaw sinsin o kɔfɛ ka sifinakaw hakilinaw ta ba la ani ka bɔda kura d'u ma. Abdoulaye Meya gasolu kofe Forum Voix des Jeunes au Mali kan ka kɛ ni kɛlɛ ye ni o daminɛna a bɛ san kelen bɔ min ye bana ani kɔngɔjugu cari Sudan du Nord jamana kan ni wagati na jiwoyo bɛ ka kasara caman kɛ min na maa 500 de bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ ni kasara ninnu ye Maimuna Daw bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye.
kabini avril kalo san 2023 kɛlɛ banbali mun be Sudan jamana kɔnɔ o kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ anina ani ka maa caman bana ka fara o kan sanji be ka tiɲɛniba kɛ sow ekɔlisow kɛnɛyasow dɔgɔfiyɛw olu fana ye kɔlɔlɔba sɔrɔ deplasew ka kanba min be zamzam olu ye jama wɛrɛw sɔrɔ min be t'i jɔ maa 100,000 bɔɲɔngo la ka sababu kɛ ji ka tiɲɛni kɛlɛ ani kɔngɔ o mun kɛmɛ ka jamana yuguyugu ni wagati na université min be yali États-Unis olu ka ɲininikɛla minnu ka baara bɛnnen no adamadenya kow ma olu ka satellitiw ye ja dɔw yira min na i be ji tiɲɛni nɔ ye ani tiɲɛniba minnu kɛra alfasher jinɔgɔlenw ani bɔgɔ dorodoro olu ye kɛnɛ minɛ mun bonya be t'i jɔ balɔntantɛrɛ 125 bɔɲɔngo la deplasew ka kanba min be zamzam wa a ye jijɔyɔrɔ 9 minɛ ka bɔ 13 la maaw b'u magoɲɛjuw ta yɔrɔ min na Médecins Sans Frontières y'a ɲini Sudan jamana ɲɛmaw fɛ u ka sira sɔrɔ yaasa ka taa dɛmɛ don maa degunenw ma an be wagati min na ni o ye samiya ye kaba kɛnɛ bolo no kosɛbɛ wa kanunen no maaw fɛ jenini fara balabalalen kan a feerebagaw be sirabadaw la ni ŋu bolo ɲɛnajɛ a la aw be walawalali sɔrɔ Zeinabu Kei fɛ ni samiya waati la o ye waati kɛrɛnkɛrɛn ye kaba kɛnɛ feereli la wa a carilen do kosɛbɛ sugu kɔnɔnaw la gidɔrɔndaw la ani yɔrɔ caman na kaba ma se kosɛbɛ fɔlɔ ni waati la mɔgɔ minnu ye be ji kɛ k'u ka kaba sɔn ni waati la olu le ta selen no u be moteur essence kɛ moteur la ka o kɛ ka ji kabaw sɔn ni o de selen no fɔlɔ sinon sanji kaba yɛrɛ o ma se fɔlɔ ye kalo kura ani kalo kura kɔ ye awɔ gɛlɛya dɔɔni b'a la parce que an ka kaba bɔyɔrɔ ka ca a bɔyɔrɔ ka ca an bɛ taa kaba dɔw bɛ na d'an ma u bɛ bɔ fo Sikaso i m'a ye bon donc minnu bɛ bɔ Sikaso u da ka gɛlɛn minnu bɛ bɔ Maninkala yan fɛnɛ a da ka gɛlɛn parce que u bɛ essence de kɛ ka ji sama k'u ka kaba sɔn donc o gɛlɛya dɔɔni b'an kan. Bon gɛlɛya caman caman b'a la client ni nana ni kaba ye ta gɛlɛya la ni nana ye kana k'i bɛna di client ma client fana bɛ to k'a fɔ kaba da ka gɛlɛn alors que an fana dun b'a san gɛlɛya de la ni nana ni i y'a feere cogo dɔrɔn u bɛ to k'a woloma fana n'an to taara foro la an bɛ a bɛɛ ta cogoya kelen na an tɛ wolomali kɛ yen nɔ quoi an b'a bɛɛ compter cogoya kelen la mais n'an nana sugu la u bɛ dɔw bɔ la nin ka misɛn nin ka kunba o gɛlɛya caman caman b'a la a tayɔrɔ la a feerekɛlaw bɛ degun caman sɔrɔ o de sababuya la u b'u dama kasi n'u ka feere ye ta bɛna mun fɔ kabako in na i b'a faamuya kaba filɛ a da gɛlɛya la yɛrɛ de an bɛ ka sɛgɛn kabako la an bɛ ka ɲɛni kabako la an taara bɛna mun kɛ kabako in na tan wɔɔrɔ ka jan na wɔɔrɔ ka jan an b'an sigi an bɛ dumuni bɛɛ wari bɛ bɔ kaba la n'an nana depi fajiri dɔw bɛ 3 heures n'an bɔra yen fɔ 16 heures ou 17 heures yɛrɛ depuis 4 heures an bɛna an sigi kaba san yɔrɔ la yan fɔlɔ i b'i tɔgɔ sɛbɛn ni min bɛ se ka taa so o bɛ taa ni min tɛ se ne yɛrɛ kɔni ne tɛ taa ne tɛ mɔgɔ ci ne bɛ tile k'an sigi a kuma dɔ la kaba bɛ na midi kuma dɔw la yɛrɛ fo lahazara mais depuis 4 heures an bɛ bɔ so an bɛna an sigi kaba makɔnɔ na yan nɔ o yɛrɛ si tɛ problème kaba fɛnɛ bɛ na wagati na yɛrɛ 5 kun don an kun b'a fɔ ko 30 40 mais sisan u bɛ kaba d'an ma de 5 fankelen 5 kɛmɛ fankelen 4 kɛmɛ an bɛ kaba sɛri fɔ 20 5 ka charbon san ka passe bɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn a bɛ tɛ 30 de la walasa ni baara in n'u bɛ sɔrɔ caman k'a la walasa a ka se ka laɲɛnɛmaya ka ɲɛ feerekɛlaw ni sannikɛlaw bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma an b'u deli hali n'i y'a sɔrɔ u kɛlen don ka moteur de kɛ ka kaba sɔn u ka ɲini an na k'a nɔgɔya pour que jamanadenw ka sɔrɔ nɔgɔya la kabatigiw ye o ne bɛ mun fɔ fasodenw ye an bɛɛ ye maliyɛn de u k'a lajɛ ko balo jigin an bɛɛ bɛ k'an dahirimɛ de ɲini an ye denmisɛnnin ye an bɛ se ka siniɲɛsigi kɛ cogo min na o de an bɛɛ wuli kun ye ka baara kɛ u ka sabali u ka dɔ bɔ kaba prix la an yɛrɛ ka nɔgɔ kɔnɔfɛnw yɛrɛ a bɛ sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan nɔ u kan k'a da jigin an bɛɛ ka sɔrɔ nɔgɔya la n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ kaba feere in na musow ni npogotigininw bɛ ka se ka nin baara in kɛ nafasɔrɔ sira ye Ni tun ye Zeinabu Kei ka sɔrɔlenw ye kaba kɛnɛ kan Bamakɔ kɔnɔ. Office malien de l'habitat OMH logements sociaux de type F3, F4 ani F5 bakelen ni 200 n'a kun kan fɛn feereli tago filananw daminɛ juillet kalo tile 8 ka taa bila août kalo tile 9 san 2024. Ni wale kun tun ye ka logements sociaux bila malien ka bolo kan jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan n'u y'a kanu. Yasa ka ko dɔn ko kura ni ko in na Mohamed Daou ni ale chef de la section communication de l'office malien de l'habitat OMH ye lasike nana Karija Kone ka kuma barala an ka jɛ an ka le lajɛ. Ni ye a tako filanan ye aw hakili b'a la tako fɔlɔ o kɛra san 2000 ani san 21 tako fɔlɔ kɛra o la nka I hakili fɛnɛ b'a la utukalo ye o tile fɔlɔ tɛmɛlen an ka baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔba office malien de l'habitat a ɲɛmɔgɔ ni o ye Isa Seydou Sissoko ye a ye aw kunnafonidilaw an'u ye falenfalenni kɛ bari ni session directe ni a kuma bɛ ka fɔ k'a ma faamu dɔw fɛ kosɛbɛ o de la pour que ka faamuya baliyara bɛɛ bɔ a ko kɔnɔ office a ɲɛmɔgɔ
aye akanu kalo in kile folo temele ani kunnafonidilaw ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ u ye ale ka yamaruya kɔnɔ ne bɛna kuma i bɛna ne tɛna se ka fosi fɔ ka tɛmɛ ale min ye ne ka ɲɛmɔgɔ ye kan ale ye min fɔ a ko gɛlɛya dɔw de nana sanko musaka ko gɛlɛya o de nana ni so dɔw bilali ye sanni feere hukumu kɔnɔ ni aw hakili b'a la san 2000 ani san 15 jamana ɲɛmɔgɔw tun ye hakilina ta k'a fɔ so 50 ko o ka jɔ ala ye a kɛ o baara kɔnɔna na so 20,000 o birikiden fɔlɔ o dara fɔlɔ jamana de tun bi a bolo do a yɛrɛ kunna ka nafolo bɔ ka so ninnu jɔ nka programme min kɛra n'an b'a fɔ ma ko partenariat public et privé a yera k'a fɔ minnu yɛrɛ bi so ninnu jɔ n'an b'a f'u ma ko promoteur immobilier olu ka taa juru ta banque la walasa ka so ninnu baara bon n'i y'a jateminɛ bɛnkanw kɔnɔna na promoteur ani olu ye juru mun ta banque la o kan ka sara san 3 san 4 walima dɔɔni b'a sanfɛ kɔnɔ nka i b'a ye jamana bɛ so min jɔ ka a di kɔrɔmale o bɛ sara san 25 kɔnɔ yɔrɔ banque tɛna se ka sigi k'a fɔ a bɛ san 25 kɔnɔ a ka wari sarali la donc a kɛra fɛn ye bolonɔw yɛrɛ tun bilala bɛnkan sɛbɛn caman na baara ninnu kɛli la walasa ka so ninnu ka jɔ n'an b'a fɔ ma convention nka a nalen ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ baara kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ko o fana convention ninnu dɔ ka bɔ u la ani minnu fana bɛ n'olu yɛrɛ ma baara daminɛ olu a bɛɛ ka jɔ minnu tun ye baara daminɛ olu ka tɛmɛ ni baara ye i b'a ye k'a fɔ o baara min ni o de tɛmɛ kɛra ni o ye o bɛ tali kɛ so 102 ani so 500 ani so 66 o fana sanni feere min bɛ sen kan sisan o bɛ tali kɛ o programme de kɔnɔ baara fɛn fɛn bɛna kɛ o programme o so ninnu kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw a bolo dara k'a fɔ olu ka bila sanni feere o bolo kan walasa juru min ni minnu ye yɔrɔw jɔ n'u taara ka taa ta an ka waribonsow la ni o ye banki ye banki ka juru bɛ se ka sara cogo min na dɔrɔmɛ kelen miskara zarati a tɛna office malien de l'habitat la tako fɔlɔ kɛra o banna mun na tako filanan yera la bari sabu hali bi banki ka hakɛw a ma dafa kosɛbɛ n ye so 12 ani 500 ani 66 min fɔ nin fɛn fɛn bɛna ban dɔɔni feere sanni feere o tɔw bɛɛ bɛ bila sanni feere hukumu kɔnɔna na bamakɔ yan nino minnu bɛ nin jate ninnu fɛsɛfɛsɛ ni o ye techniciens ye olu ye kunnafoni minnu fɔ an ye a la tako fɔlɔ in kɔni na o bɛ so 800 bɔɲɔnko la nka nin ze in ta so caman bɛ yen a ka gɛlɛn ka se k'a fɔ da cɔyi k'a fɔ o de bɛ yen so ninnu a bɛɛ bɛ bamakɔ yan a bɛ tabakɔrɔ bon ni ma fili n'i ye F3 ta an tila o sɔngɔ o ye 25 ye n'i b'a san jɛ la bari possibilité 2 de dilen don possibilité fɔlɔ ye jumɛn ye ni warijɛ b'i bolo a dafalen yɔrɔ bi i b'a san mais n'o fɛnɛ t'i bolo jamana ɲɛmɔgɔw ye yamaruya di mɔgɔw ka sɔrɔ tɛ kelen ye so sɔngɔ sigiyɔrɔma 100 na i dɔgɔyalen i bɛ sigiyɔrɔma 15 n'an b'a fɔ ma ko apport personnel i b'o bila compte kɔnɔ a tɔ i b'a sara san 15 kɔnɔ F3 bɔ F4 kɔni F5 a tila o bɛ se miliyɔn damadɔ fɛnɛ na ni ala nin kɛra sɔnna ma nin wagati nin tɛmɛna sanni feere ninnu hukumu mana ban an bɛ segin an ka kɔrɔlen ma an ka ɲɛmɔgɔ a y'a fɔ ɲininkali in kɛra a la parce que a kɛra mɔgɔ caman ka hamina ye dɔw yɛrɛ tun y'a fɔ ko ayi ko nin ye logement social ko banni ye ko mɔgɔ si kana i jigila tigɛ nin waati ko de gɛlɛya bɛ yen bon gɛlɛya dun o ye fɛn bɛɛ jɛnatigɛ fɛn bɛɛ la jɛnatigɛ baara o baara n'i y'a ta nɔgɔya b'a la gɛlɛya b'a la donc nin baara fɛnɛ kɔnɔna na ni nin gɛlɛya in nana ni ala sɔnna ni fɛlɛ sɔrɔla o la a tun bɛ kɛ cogoya min na kɔrɔlen a bɛ kɛ o cogoya kelen na o de ye maliyɛn den fanba bɛ se ka so sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ani sɔngɔ nɔgɔ na ka sɔrɔ u ma degun o ye an ka jamana faamaw ka hakilina ye bi akemila dabarani filɛbagaw ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la an b'a fɔ k'aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ
parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.